Bi ye arabadon ye desanburu kalo tile 16 san 2025 Bamako News TV jabaranin filɛbagaw ayi aw bisimila an ka kunnafoni se telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kiriko bilankun kan a yirala k'a fɔ Arasiba cɛ ni o ye Mohamed Bacili ye ale ka kirijabu minnu tun bolodalen don ka bɛn bi tarata don ma desanburu kalo tile 16 san 2025 Bamako cour d'appel la a bɛ ye k'a fɔ o kirijabu ma se ka bɔ nka a bilala ka taa cour d'assises la i b'a ye tuguni k'a fɔ o cour d'assises o tɛ tuguni anw fɛ yan nɔ Mali la. Fɛn min bɛ tali kɛ cour d'appel de Bamako ale PG ale bɛna dossier in bila ka taa chambre criminelle du tribunal de la commune 4 la olu ka se ka kiiri jaabi in bɔ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye k'a daminɛ desanburu kalo tile 15 la ka taga bila a tile 23 la san 2025 lajɛbaw olu kan ka kɛ Bamakɔ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES kunnakun kan ni o dɔ bɛ tali kɛ AES jamana ɲɛmaaw olu ka sigiba ni o ye session ye o tako filanan na ni o yɛrɛ bolodalen don ka bila desanburu kalo tile 22 la ka taga bila a tile 23 la san 2025 nka ka kɔn o ɲɛ minisiriw ni o ye AES minisiriw ye olu de ka sigi bɛ kɛ fɔlɔ ni o ye olu ka session tako fɔlɔ ye o fana bolodalen don ka bila desanburu kalo tile 20 ka taga bila a 21 na ka fara o kan min bɛ tali kɛ AES tɔnjɛkulu foroba baarakɛlaw la ni o ye fonctionnaires ye olu fana ka sigi o bɛ kɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko min ye AES tɔnjɛkulu baarakɛlaw ye min ye haut fonctionnaires ye olu ka sigi baaraw o nun kun donna kabini tɛnɛn tɛmɛnen desanburu kalo tile 15 san 2025 o siratigɛw fɛ o baaraw ɲɛbɛrɛ tun bɛ an ka Mali minisiri bolo min ka baaraw ɲɛsinnen don an cɛ ani jamana wɛrɛ cɛw kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ni o ye Abilaye Diop ye ka a fara o kan i b'a ye k'a fɔ maa hakili juru carinenbaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la lakanako nasiraw fɛ fo ka taga se jamana ɲɛtaw sabatili ani jamana saba u ka lasigiden olu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kɔnɔna na. Farafinna dolantan gunba ni o ye CAN Maroc 2025 ye a bɛ ye k'a fɔ Mali bɛna ye kulo na tɛnɛndon desanburu kalo tile 22 san 2025 ni Zanbi dolantannaw de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan. O siratigɛw fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidilaw ye olu kɔni kɛlen don ka wulikajɔw sabati yaasa an bɛ se ka dolantan ba in yɛrɛ a jɔw sɔrɔ cogoya min na. Ka sanga ni Tɔnbukutu seko ni dɔnko ɲɔgɔn kunbɛn kɛnɛba ye ni o ye biennale ye ni o kan ka kɛ Tɔnbukutu mara kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ Tɔnbukutu laadalatigiw tɔgɔ la ni o ye collectif intégrateur des Mushaki ye olu n'u jɛɲɔgɔn Tɔnbukutu mara kɔnɔna na olu ye baaraba dɔw kɛ a bɛ ye k'a fɔ ko jɛkulu in yɛrɛ a sigilen don cogoya min na o de ye dugutigi 12 o de b'a kɔnɔna na lasigiden 116 o b'a kɔnɔna na fo ka taga se yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw ni o ye maires ye o 12 fɛnɛ bɛ a kɔnɔna na o siratigɛw fɛ u ye bonya minnu kɛ biennale ɲɛbila baaraw la o bɛ t'i jɔ misi 80 na ka fara malo tɔni 10 kan u y'o di Bamakɔ marabolo 19 bɛɛ lajɛlen ma u ka ni bonyali kɛnɛ in a yɛrɛ kɛra ka bɛn ni kunun sɔgɔmada ye Tɔnbukutu yɛrɛmarakafo kɔnɔna na ni o ye mairie ye ka sanga ni Tɔnbukutu gouverneur ale ka bonya ni a ka karama kɔnɔna ye ani maaba caman wɛrɛw minnu tun bɛ kɛnɛ kan. Nin wagati in na an b'an kunda kɔkan kunnafoniyaw kan kunnafoni jigitan dɔ bɛ munumunu na bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ mɛsiw donni na Burkina Faso jamana kɔnɔna na ko dan sigira olu la ni u ka jamanakuntigi ale ka danganiyaw ye ni o ye capitaine Ibrahim Traoré ye a bɛ ye k'a fɔ nin kunnafoni ninnu tɛ tiɲɛw ye bari ka d'a kan bataki foyi ma bɔ a kan ni o ye communiqué officiel ye Burkina marabaaw fɛ. Halisa an bɛ to Burkinakaw fɛ yen nɔ
Burkina Faso jamanakuntigi ale tɔgɔ la ni o ye kapitɛni Ibrahim Traore ye, o ye kunnafonidiko minisiri ni ale de fana ye ka kumalasela ye ka fara secrétaire général kan ni o ye minisiri ye min ka baara bɛnnen don ko ɲɛ ɲɛnɛbɔliw ma. Jamana ye waleɲumandɔn sɛbɛn di u ma o kɛ officier de l'ordre étalon ye kununko ntɛnɛn n'o bɛnna Desanburu kalo tile 15 ma san 2025 ko nin waleɲumandɔn sɛbɛn in dili bɛ don kadara min kɔnɔna na o de ye u ye cɛsiri ani wulikajɔ minnu kɛ jamana kunkanko la a bɛ don o hukumu kɔnɔna na. Ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sentelima na aw ni ce aw ka ɲuman dali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.